Sikasoka ni tile Sikasoka ni tile anu baraji anu ce aga fasukanuna Sikasoka ate bongono alaga ambedeme be foli bla Sikaso gouverneur la katla foli bla Sikaso mairie la ani Sikaso préfet ani sous préfet ananga dugutugu anga la tato mogo anga danyemo ani Sikaso muso a sifilakaw ka foli bla Sikaso na lamini bela u ka wuli ka jola anu ka boli la Sikaso ba fo u ka munyu anu ka chesri anu ka fasokanuna sabla daga ambe transition na niya sandani gelea chama temana Sikaso mato jamana wila ki jo jamana ye tumamuna jamana do wila ku jo kudison jonyama Sikaso wila ki jo jamana ye tumamuna gelea bora jamana kono ka fo dante fununa ka fo aka fasokanuna ate balina Sikaso ka wuli ka jo anu ka chesri anu ka fasukanu ate baliana sabla daka ambe sram gani no yira mawra srai no ka kere srai no ka ngana faso srai ka kere tai ko srai Sikaso yo kala damine amena babe bawo kala damine amena ke bawo kala damine amena ka fuli bla Sikaso dante fuli mura amena amasya ala de kumala tige ala de bido ambe garsigala anga sega nyumai ambe ala baragada ula anseral amena Sikaso ga laini lobe ulubna la sabati bi annano okum konnana o folo no e ka Sikaso kala suba na fa université antro bige froda bi ka folibla Sikaso ko bela ka folibla gouvernement bela ka fo Sikaso ga yana ni université no kala subai anyote malla folo anyoma jo malla folo ka fo Sikaso ga yana ni université ni ministre ni nga ministre ko ka anyona rete anda fe dugula ni a jatemine ni tra Bamako ibita sur université bena kelengele do ni mu fera kenya kalange na fa santé université ba dama mu fera administration kalange o université ba dama mu fera warko musakanu kalange o ba dama ni mu fera kodon ani dongo ni mu fera kalange o ba dama o université bere franyango bere ma nyongo sur Sikaso ya donc ni université ni jiga Sikaso kauma ni jiga Sikaso dafe duguma ni jiga malien bela jelema parce que malien bere na nyongo sur Sikaso ya sana tola ambe fulibla dante fulimuna kafo anga ire mawra abo okumu konnala ka kala sabati anga region bela Sikaso ta amno brigi flodra bi amna skaita obna le kofe ani bajangara ani gawu ani roto anga laini de ka mali region be ka université bla bela mbato jamana dom sa la fiya kala ngo gumna to gumina anga selia okumu flana oye commissariat à la sécurité alimentaire mununga bara beni be ka kongo kele jamana kono uluga balodi o fana bara an kuruma karibi na jate mene gela don be jamana kono modola samiate nya modola lakana bala be atu dot saka sinake oro okumun konnala jamana re nyimgo ba yini ka deme do jamana dema munum be kololo kono
mun b'a to u bɛ balo sɔrɔ minnu ka baara bagan mara baganw ka balo sɔrɔ minnu ta jɛgɛ mara ye dɛmɛ bɛ di bɛɛ ma mun b'a to mɔgɔw bɛ se ka u ka sɔrɔta ɲini cogo min na hali bi ka foli bila jamanaden bɛɛ ye u ka o muɲu n'o sabali la lakana ko gɛlɛya mun bɛ a ko kunkɔrɔ n'Ala sɔnna a ma finitigiw bɛ ka wuli ka jɔ hali bi mun b'a to dɔ kɛra mais hali bi dɔɔnin bɛ yen mun b'a to hali bi don nataw la kalo nataw la lafiya bɛ na mun b'a to an ka sɛnɛkɛlaw bɛ se k'u ka sɛnɛ fanba bɛɛ kɛ lafiya kɔnɔna la mun b'a to an ka sɔrɔtaw bɛ sɔrɔ an ka laɲiniw bɛ sabati cogo min na o hukumu kɔnɔna la n b'a fɔ gouvernement ɲɛna a ka hakili to nin balo ninnu na balo a dabɔra minnu kama a ka se olu ma a ɲɛti bɛ minnu ye a ka se olu ma a ka janto nin balo la min b'a to balo bɛ se ka se an ka jamanadenw ma minnu mago b'a la o tɛmɛnen kɔ sira dɔ dilanna Sikaso yan ani kɔn dɔ n'a bɛ f'o ma viaduc o caman an fana kolomakari bi o sira o bɛna kɛ sababu ye sababu b'a to jamanadenw bɛna lafiya sɔrɔ u ka taga segin na an'u ka jagokun sira fɛ u ka wulikajɔ a bɛ kɛ sababu ye fana siraba kasara caman bɛ bɔ a la a bɛ kɛ sababu ye fana an ka togoda minnu ka jan Sikaso la olu bɛ surunya sabula da ka sira dilanna ka ɲa a boli bɛna nɔgɔya mais an bɛ mun ni jamanadenw fɛ hali bi minnu bɛ sirakan boli kɛ u k'u hakili to yɛrɛ la u k'u hakili to jamana min b'a to Ala b'an kisi k'an taga siraba kasara ma ni sira minnu dilannen filɛ nin ani pont ninnu filɛ nin jamanadenw ka nafolo de donna a la an b'a ɲini Sikasokaw fɛ maliyɛn bɛɛ fɛ u ka nin sira ninnu u ka ani pont u ka minɛ ka ɲa mun b'a to san natɔ la musaka wɛrɛ bɛ se ka ɲini ɲɛsin région wɛrɛ ma cogo min na mun an bɛ se ka baara wɛrɛ kɛ yen sabula da kan n'an ma sira ninnu minɛ ka ɲa san o san an bɛ sigi a baara kan a bɛ kɛ i ye sen kelen ta ka taa ɲɛfɛ i ye sen duuru ta ka segin kɔfɛ donc n b'a ɲini Sikasokaw bɛɛ fɛ a ka sira ninnu a b'u minɛ ka ɲa a ka aw yɛrɛ ta o de ka ɲi an bɛɛ ma an bɛ yan an bɛ hukumu fana kɔnɔ o ye an ka sɛnɛkɛlaw coton culture a ye ɲinan san kɔnɔ u ye jɔ sen fɔlɔ sɔrɔ Afrique de l'Ouest kɔnɔna la a ka kan an ka coton culture an k'u fo dan tɛ foli mun na sabula daga salo u ye layidu ta ko ni fura sɔrɔla jasiti la ko Mali bɛ jɔsiri fɔlɔ sɔrɔ u y'o baara kɛ Ala barikala bi Mali ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ Afrique de l'Ouest kɔnɔna la an k'o foli bila an ka coton culture ye n bɛ fɛ ka mun fɔ Sikasokaw ɲɛna Sikaso dɔnnen don ni sɛnɛ de ye a bɛ fɔ ko Sikaso de bɛ Mali balo n'a ka sɛnɛ ye an ka laɲini min ye bi jamana kɔnɔ an ko an ye taabolo saba ta mun b'a to jamanadenw ka laɲini bɛ sabati o taabolo fɔlɔ o ye an ka yɛrɛmahɔrɔnya an k'o sabati o yɛrɛmahɔrɔnya in o bɛ ɲini tasen bɛɛ de fɛ an k'a daminɛ lakana kunda n'o ye finitigiw kunda ye an bɛ ka nɔ bɔ a ka kan an k'an ka yɛrɛmahɔrɔnya fana ɲini ka dun ka fa sabati an ka sɛnɛko hukumu kɔnɔna la an man ka dɛsɛ cogo si la parce que Mali donnen don ni sɛnɛ ye sɛnɛ ye an facɛn de sɛnɛ o b'an ka duw kɔnɔ de a ka kan an ka se ka an ka yɛrɛmahɔrɔnya o sabati sɛnɛ la an man ka dɛsɛ o la cogo si la o de la tun b'a ɲini Sikasokaw fɛ ka ɲini Mali sɛnɛkɛlaw bɛɛ fɛ san wɛrɛ ɲuman tuma o k'a sɔrɔ a kɛra coton o a kɛra malo o a kɛra fini o a kɛra saɲɔ o Mali ka jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ nin bɛɛ la o de ka d'an ye an ka sɛnɛkɛla minnu ye cɛsiri kɛ u bɛɛ cɛsiri kɛ mais ko mana kɛ cogo dɔw fana bɛ dɔw cɛsiri ka tɛmɛ dɔw kan o mɔgɔ damadɔ minnu cɛsiri kɛ an bɛna médaille d'olu ma sɔɔni
k'u fo u ka cɛsiri la k'u fo u ka faso baara la. Donc an ka laɲini ka an ka yɛrɛma hɔrɔnya o sabati dumuni kunda parce que adamaden ni kɔngɔ b'a la a bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma. Donc a ka kan bi an ka se ka sɛnɛ kɛ dugukolo b'an bolo ji b'an fɛ yan mun b'a to kɔngɔ kana an ka jamanadenw sɔrɔ mun b'a to sini ma an ka sɛnɛfɛnw o fana b'a to an bɛ se an ka laɲini sabati ni mɔgɔ dɔ fana minnu fana mago b'an ka sɛnɛfɛnw na parce que bi bi in na bɛɛ malo bɛ balo la. Donc a ka kan ka jamanadenw u ka wulikajɔ kɛ wulikajɔ min b'a to o laɲini bɛ sabati mais mun ka gɛlɛn ma fɔlɔ sabula da ka sɛnɛkɛlaw olu de bɛ sɛnɛ kɛ a ka kan olu fɔlɔ ka a nafa sɔrɔ sa n'olu ma nafa sɔrɔ jamanadenw ta nafa sɔrɔ jamana de ta nafa sɔrɔ o de y'an ka laɲini fɔlɔ sɛnɛkɛlaw u ka bɛn mun b'a to an bɛ ka laɲini min kɛ n'u ka jamana ka yɛlɛma hɔrɔnya sabati dumuniko la n'u ka bɛn ma sabati o tɛ se ka kɛ ni dɔ sɔnna sɛnɛ ma dɔ ma sɔn sɛnɛ ma a bɛ na ni kɔngɔ jamana kɔnɔ donc a ka kan bi ka ɲini aw bɛɛ fɛ aw ka fara ɲɔgɔn kan mun b'a to an bɛ ka laɲini kɛ ka jamana ka yɛlɛma hɔrɔnya sabati dumuniko la o bɛ sabati cogo min na n b'a dɔn n dalen b'a la maliyɛn dɛsɛko tɛ yen a banko de bɛ yen n b'a dɔn n'ala sɔnna ma san wɛrɛ an bɛ jɔsi fɔlɔ sɔrɔ sɛnɛko hukumu kɔnɔna la. an ka laɲini fana ye an ka sɛnɛfɛnw k'a bayɛlɛma an ka jamana kɔnɔ n'i ye kɔɔri lajɛ an bɛ kɔɔri sɛnɛ yan a bɛ taa jamana wɛrɛ de kɔnɔ donc an bɛ ka laɲiniw sabati n'ala y'an dɛmɛ n'ala y'an ka dugawu jaabi o an bɛna fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan fɛɛrɛ min b'a to an ka sɛnɛfɛnw a kɛra kɔɔri ye o a kɛra fɛn wɛrɛ minnu bɛ se ka bayɛlɛma an fɛ yan mun b'a to an bɛ se ka tɔnɔ 2 sɔrɔ a la an bɛ duntaw bɔ a la ka feeretaw feere a la donc o y'an ka laɲini belebeleba ye n'ala y'an dɛmɛ inshallah o fana bɛna sira sɔrɔ. N'i y'a sisan gɛlɛya dɔɔni bɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ mais Mali ka gɛlɛya bolofa dɔɔni b'a kan sabula da ka janfaw b'a senkɔrɔ juguyaw b'a senkɔrɔ mais o n'a ta o ta jamanadenw wulila k'u jɔ an bɛ ka dɛmɛ kɛ hali bi an ka sɛnɛkɛlaw ye mun b'a to u bɛ se ka sɛnɛ kɛ lafiya la basi kɔnɔ mun b'a to an ka laɲini bɛ sabati n'o ye dunkafa ye o hukumu kɔnɔna gɛlɛya dɔ ye sɛnɛkɛlaw sɔrɔ mun ye u b'a fɔ gouvernement ma ko jasid an t'a dɔn a bɔra yɔrɔ dɔ an ye kɛra coton CMDT gɛlɛya min bɛ CMDT kɔnɔ transition nalen transition ye CMDT wuli k'a jɔ a sen kan sɛnɛkɛlaw fana ye liadu ta k'u bɛ Mali la na jɔyɔrɔ fɔlɔ la cotonko la ala y'a kɛ o sabatira sukuma ko duguma jɛ an t'a dɔn gɔbɔni bɔra yɔrɔ o yɔrɔ gɔbɔni nana ka na kɛ cɛnni don an ka sɛnɛkɛfɛnw na o san kɔfɛ kɔɔri ma ɲɛ kosɛbɛ donc o hukumu kɔnɔna an bɛ wulikajɔ kɛ mun b'a to an bɛ se an ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ cogo min na k'u dɛmɛ u ka produit sɔrɔ produit b'a to u bɛ se ka o gɔbɔni ninnu traité cogo min na ala barika la o kɛra o de y'a to ɲinan u ka wulikajɔ a sɛbɛdira n'an ye jɔsen fɔlɔ sɔrɔ donc n bɛ fɛ ka mun fɔ a ɲɛna o hukumu kɔnɔna la jamana ye miliyari 9 de di coton culteurs ma minnu ka coton tiɲɛna ni gɔbɔni y'a tiɲɛ n'u b'a fɔ jasi ani ji minnu fana ta tiɲɛ ani lakanabaliya fana y'a to minnu ka coton jenina jamana ye miliyari 9 de di mun b'a to u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na nɔgɔ juru min bɔra k'olu sara o tɛmɛnen kɔ jamana ye grain de coton à 10% kɔrikolo a kɛmɛ sira tan dira an ka bagan maralaw an ka minnu ka baara ye jɛgɛ baara ye k'u dɛmɛ mun b'a to u bɛ se ka kɔrikolo alimɛ bétail k'olu ɲini k'o di an ka bagan ma mun b'a to an ka bagan ko bɛ se ka yiriwa cogo min na bɛɛ b'a dɔn Mali ka yɛlɛma wɛrɛ fanba bɛ baganko la hali y'a da seli in na an b'o foli bila bagan maralaw ma baganko ma dɛsɛ jamana kɔnɔ a bɛ se ka fɔ a gɛlɛyara dɔ la mais bagan kɛra bilala jamana fan bɛɛ mun b'a to jamanadenw bɛ se ka seliba kɛ lafiya la cogo min na an b'o foli bila bagan maralaw ye.
donc amga fere fana tige fere mbatu anga baga maralaw a jetimne ko sen na baga anga baga maralaw na taw ka boni baga jamana ko mbatu kolom na jamana kono do aw kuma fo baga maralaw ya wawlu ko jamu mbatu anga baga ama fo baga te bo mena bo baga bo sira ma fe mbatu atuna gela ke jamana kono o kum kono gouvernement ka lika jodo ke mbatu baga maralaw nu uga baga utuna ulan nata u mugo jo fen fe lo ka sira sura jamana kono mbatu anga baga amsaka absa kanga la ini kono la mbatu nanga mun firo be fire ni mun nga to jamana kono ka to jamana kono mbatu kololo kan soro o barabe sina gouvernement fe na la sonama do na taw la fna ko na sigi singa be faga baba do sa gela do ni be gela be nya fo tugo na gela do yi ni a jate be risini igrenga kala on ni gela chamai mais malifa gela jamfan ba ko juga ba ko mais o sita to am sigango gela mana gela tugo ante sigango parce que nya fa siramta ante kuma la inama sigingo tala bli ameta fa sansero la nala sunama oro okumu gonnala ni transition jamana donga transition ni sabla daga jamana donga laini ori baka sabati matu sala sabati tugo mina ay tableau sabata fe flabe malen be sunuma malen be suna ko jamana insegena malen be suna ko jamana do nyanina do no chen ko anga jamana bo joya bolukan kanga jamana donga sura go surai oratu ay tableau sabata o tableau saba ko mbana fo kun doga bamasa doga nantija o obliga jo o grasa be jamana mun yanga an jolimi sa bioro nyona la mun anga soro feunta kanga jamana bla kongola ka duga jamana hiriwa kanga jamana don bla tumafe ka duga jamana don na hiriwa kanga jamana ta an duga nga dugiro fona ka duga jamana la glan nango bo keleke atita gelako me gelea fo dore ka songa ku nyegwa fo dore ka songa ku anyibe jamana fenfena ka bekra fen dore wula ku jo ame freka sari aku abelema ame freka sa abenya ame freka sa abanga la yin konai do me frama fa malayuna na malion na srana ko keleke na srana ko tiafo o yan ngore mo bashida ina mne ala rete fama da kagambi ala ya amunjo amunu blan jorola ka fanga di bema mato amso kele ka tugo mena o kele président kele ka kelete gouvernement kele ka kelete jamuna dembe ka kele do mo kele tsani keleke mo kele tsani keleke fo jamuna dembe ka franyonga oro okumu konna la gela chama banga jamana kan bi do jamfan ambe kele sabar la ba kili tolo kele sabar o be dongo do o be dore bla o rondo bla ka ro net madola no o chanu bulu taro remine o flo o jatke wale kele sabar di banga jamana ko bi na ko terrorisme a flo terrorisme avec violence armée sa jatke fa mo mumbe mafabu bulu jatke wale mo mafabu bulu no bita bianga jamana do kan ko bunu nyina ko kata bianga finduga o ya jatke wale kele flo ala barkala anga finduga wili ka jola basi bana don jatke wale flana kele a foma terrorisme médiatique ou be jakolonta ko fli kanga jamana do akli nyami ka golonta ka danga jamana una kanga jamana do aklu fofu gubla nyona o ye terrorisme médiatique di ala barkala jamana de famba ya famia ka fo jamana do nyina o jajugu mun nabaye borolo sanfe o kuma jugu fo manga jamana maka golonta ka danga finante ka fintigila kawla mumato mo be funu ka jamana do ngoro be funu ka fintigila ko koro mumato chenna jamana kono o kele o jatike wale kele o ben dongo do ani ban jija ka fratike mumato janfan ante biya kono na ba kuna fana ko kele be ban akele te bane ani ban jija na e frasro fere ba to anga jamana be kishi a jatike wale kele sawana o ye terrorisme économique a chamata kala man ya sanani mali be o kele konna ya na kuma terrorisme économique jatike wale kele anga nafa soro siraw kan o folo mamina aya fo kamita anga minno ngata Guinée fe nona ni siraw blala nyona anga minno meta Guinée fe bato mina Guinée
ni tɔ ta ye 1000 an dafe dugu n'olu ka port ye 1000 u bɛ Guinée ta kɛ 3000 mun b'a to an ka chargeur ninnu an ka transit u bɛ u ka muruti mun b'a to u ka minɛnw na tɛmɛ Guinée fɛ o jatigɛ wale kɛlɛ dɔ ye n'a fɔ terrorisme économique o bɛɛ ye ka mɔgɔw la funteni u ka an ka laɲini an ka minɛnw na se ka bɔ jamana wɛrɛ la ka na o y'a fɔlɔ fɔlɔ ye filanan u ye CFA wari phobie u y'o baden dilan k'o baden dilan ka na duguma sira fɛ siɲɛ 2 ala n'an ka dɔn ka wuli ka jɔ an'u ka cɛsiri u y'o wari bɛɛ minɛ a ma se ka don jamana kɔnɔ u ye duguma sira bila u nana sanfɛ sira fɛ ka na ni phobie baden sanfɛ sira fɛ ka CFA wari kolon k'o caman kɛ ka na n'o ye sanfɛ sira fana fɛ u dɛsɛra duguma sira na sanfɛ sira fɛ dɔn ka wuli ka jɔ to o fana bɛɛ minɛ la donc o bɛɛ de b'a yira o bɛ dabɔ mun de kama ni nana wari kolon mɔgɔw ka jamana kɔnɔ minnu bɛ a fɛn san a wari tɛ da jamana ka wagande kɔnɔ o la jamana bɛ bila kɔlɔlɔ la a bɛɛ y'i ka jamanadenw bila kɔngɔ ni sɛgɛn na ala barika la an ka dɔn ka wuli ka jɔ o y'a to o caman banna a kelen fana bɛ yen an ka coton ninnu an b'a feere de n'a fɛra a bɛ feere mɔgɔ minnu ma o bɛ se ka wari ci Mali ma n'u ma taa bila banque dɔ la jamana wɛrɛ kɔnɔ an ka wari tun bɛ bila jamana fɛn fɛn kɔnɔ banque la mun b'a to a bɛ se ka se an ka banque ma o tora jamana bɛɛ la muruti k'u si kana sɔn wari n'o wari min na Mali tɔgɔ la ko coton ko don o kana bila o banque si kelen-kelen kɔnɔ o ye jamana 3 na ɲɔgɔn la muruti mais n y'a fɔ juguya in a tɛ ban an de bɛ fɛɛrɛ ɲini an ye fɛɛrɛ ɲini an tɛmɛna jamana wɛrɛ fɛ mun y'a to an ka jamanadenw ka wari sɔrɔ c'est vrai gɛlɛya dɔw bɛ coton kilo ka wariko la mais an bɛ cɛsiri la mun b'a to u b'u ka wari sɔrɔ cogo min na mais ni janfan de bɛ jamana in kan don o don mais o t'a bali k'an tɛ an ka jamana ka nafasɔrɔ sira an t'a kɛlɛ kɛ o t'a bali ka an ka jamanadenw defa donc o jatigɛ wale kɛlɛ 3 a b'a hakili to la maliyɛnw jatigɛ wale kɛlɛ 3 a b'a hakili to la fɔlɔ o ye terrorisme avec violence armée minnu bɛ taa bin mɔgɔ kan mɔgɔ ɲin bɔnɛ filanan o ye terrorisme médiatique ye jatigɛ wale kɛlɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ka jamanadenw hakili ɲagami k'u dusu kasi k'u sugu bila ɲɔgɔn na k'u ka finitigiw sugu bila ɲɔgɔn na o ye jatigɛ wale kɛlɛ filanan ye n'a fɔ ma terrorisme médiatique a sabanan o ye terrorisme économique ye an ka sɔrɔdaw u b'a se ka a bɛɛ tiɲɛ n'u ma mɔgɔ la muruta kama u b'a gɛlɛya mun b'a to an ka segin u ma ala k'an kisi ala k'a ka se jɔ ani seginni cɛ mɔgɔ ninnu ma ala sɔnna ma o tɛmɛnen kɔ n y'a fɔ an bɛ mun na an bɛ waleya mun na n'o ye contexte géopolitique ye kɛlɛ bɛ fan bɛɛ bɛɛ de b'i jija mɔgɔ hinɛ t'a la magari t'a la bɛɛ de b'i jija o jijali kɔnɔna la a ka kan sisan an ka sɔrɔfɛnw an ka makara n'i bɛ kɛlɛ la fɛn min b'i bolo kɔnɔ i b'o de minɛ ka ɲa o de hukumu kɔnɔna la an bɛna fɛɛrɛ dɔ tigɛ jamana baarakɛyɔrɔ bɛɛ la wari bɛ tɛmɛ jamana baarayɔrɔ fɛn fɛ an bɛna an ka administration an bɛna digitaliser o kɔrɔ di an bɛna fɛɛrɛ tigɛ jamanadenw n'u mago bɛ fɛn mun na u k'a sɔrɔ lafiya kɔnɔ u k'a kɛ ka sɔrɔ u bɛ nafolo min di jamana ma a ma kɛ yuruguyurugu kɔnɔna la a wari ka se a se yɔrɔ la n bɛna misali ta ni e mago b'i ka wolosɛbɛn na sisan n'i taara mairie la a bɛ se ka tile 1 tile 2 ta o bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan n'i ka telefɔni i b'i ka wolosɛbɛn i b'a ɲini mairie mɔgɔ fɛ n'i y'a ɲini u b'a d'i ma i yɛrɛ b'a imprimer ka sɔrɔ i ma taa mairie la a wari i b'a wari ci a bɛ taa bin jamana wagande kɔnɔ ka sɔrɔ a ma tɛmɛ mɔgɔ bolo kɔnɔ a b'a dɔn ni cɛ sera ni cɛta sera mɔgɔ bɛ taa jɔ ka tribunal fa mɔgɔ bɛ taa jɔ a na ka tribunal fa tile 2 tile 3 tile 4 tile 5 u b'u ka casier judiciaire ɲini u b'u ka certificat de nationalité ɲini an bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan o fɛɛrɛ fana b'a to mɔgɔ bɛ se k'u ka casier judiciaire sɔrɔ ani certificat de nationalité k'a sɔrɔ u ma t'u jɔ na u bɛ se ka ɲini k'u t'u ka so kɔnɔ u bɛ se ka ɲini k'u t'u ka foro la n'u ka telefɔni ye u ka carte ye an bɛn'o baara sigi sen mun b'a to wari min bɛ sɔrɔ kɔnɔna la o wari bɛ taa jamana kɛsu kɔnɔ directement circulation na ni policier ye mɔgɔ minɛ circulation na ni kan ka wari sara
avec il était voir ça commissaire là et bien voilà ça les gars téléphoné parce que moi tu m'as montré qu'on a avec ta bi jamana rek question qu'on a directement anga opérateur économique munu me wuli ka joga marché ni na ni amé ta wadi mo ma yurugu melin dima marché ni ga jam melin dima o bna dabla ni be marché ni ibe ta ni linga jele akono kasro ma tamanta ka di mo ma ni ke nakaka be ta ka dima ibe war musa o war ta jamana wa ngade kono kasama ta mo bulu kono do amu ko baram gani a bara deninte mais malien do ni mna barake mo ko site bo ko fe kana barake malien do ni mna bla barala ulim mna barake ni nazara ni barake aba fo kangu sugula aba fo kangu snogola aba fo kangu mangantugula parce que amna sromge o srobe ka jamana ka jama donga laini ka sabati yorobela akena keda kundao akala kalango kundao akala lakana kundao amana gi yoro sene kundao jama donga laini be sadi sala ka wari ayuruguruta o tegable ate munum mo ko bolo ko nyimo blé abeta kes jamana kesu kono membado ni kumai amandi be ni kumai mandi be parce que doga laini be tien doga soda be tien mais na me fait na be ko kanga jamana do singana anga jamana sina ko tien kan be sonoma ambe kanga son mbo jamana dombo gela kono ambe kanga son mbo jamana do ga soro anafa jamana doma do bara obna damne soni gouvernement mo gomna bara damne malien dondo mna franyonga dunanti kala de malien de ce côté a banko de bi malien do be ayet mamna we sira baranye anga carte biométrique la malien dondo do wila kujo kulbe saf ulu son sayama ube son sayama uté jamana te malo ka donia abula kangu franyonga en tout donné wila di ka wilike ka ministre d'état wele ni donia benela mo rani nga franga na franyonga amsa ni barake jamana te malo ka anto ni donia yi u franyonga u ya barake ona na carte biométrique do bayra malien a banko rebe a de ce côté nan dans le mala kanga jamana singana nan dans le mala kanga jamana kanga bonno kola ko jamana do singana jamana kanga iriba ko no batala jafantala anga so ni ele malima anga so beka jefendo ko ateto de ko be jega fendo ko mato ambega la ni sabati ko mena donc a faina o barana damne kay ni jamana dembe fe ibisa ka fili ko kele fili ko fla fili ko sama fili bada o mai o kunangoy akaka ni fili dona an sikanko ambe be ko ka fili be ko muna mais na franga be ka sanga barake mo jona bi nyatko mina akaka ambe ka sikanko mun ka ganya mo ino go mais bara akake mato samra nyotma an fa fa mun dinishi do temene ko amna bara da France kisenga a jatemina kenya kunda no do soyi anga santé gela do yirala amna mun nga bara kenya li do goro ani mo goro amu bloka miri kasiga fona fuma ko état généraux sur la santé ka akli jaga boke ka miri barake baramba to jamana do bisal la fiasro kenya o ko nan to mina o bara o buna sigi singa no sira singa ni jamana do bena munka ko barab sa ke o barake mato dokotoro lu la fiasro jamana do wuta la fiasro ga kenya skina siraka ba sala daga gela pade ne be bena mena wasiga kuma ka nyeni kuma durante sigi durante fa baraka anga bara anga latime do kaka o barake mato jamana do sana tola ube kenya ube sabati tukomuna fantan fama o ka bo jamana ka dokotoro sula o ka bo jamana dokotoro bere kaka dokotoro sula da kaka nga freski singa framba to fama ni fantan atina don do ka bo kumala bafu besiga soka befu bafu ka wilga jola bafu ka fosekanuna mais même foka bo kumala ante kumala inama asika ko kontala de singo tala singo ma shirima ma ya o mama jamana ma nala sunama ame wuli ka jamuna ambe ngani ay aka nyadi nala sunama benya muria tola soma tola na be ngani akile ko jelendo abenya
hali bi ala ka jamana basi ala ka jamanadenw kanbɛn ala ka jamana taa ɲɛ o ye kuma na